أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية العبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آمين. أمي على تنو كبركة داي كنيمان كسمين الله سبحانه وتعالى بلو أكو تشايا على كلا كانا كسمونا كصحابة وبي ni o temena kaboyeno tuba misiriba city ambao bela jelenfo dante folimina ambe misiriba city mbo bela jelenfo dante folimina che muso demseni mbo korba sidi karamogo qur'ana karamogo hadisa karamogo fiqh karamogo question bla baga wa jabi baga ambao bela jelenfo dante folimina ambao amfau biro konna mo amba bela jelen fo dante foli mina ame duaw nyina be bolo ka duaw ke aw bela jelenye anga foli be katara anga walanda mbi boli kata city o city sanfe agence majura city aywa kafara radio majura city ka aywa kafara bi boli kata city o city sanfe abi boli kata city o city sanfe anga foli be katara u bela jelema minye dugu city yo minye family city yo minye city o city amba bela jelenfo ambe duaw ke anyire ambe duaw ke ni city ko fole numbe anabi boli kata yoro alaka sababu nyuma ke ambela jelinya alaka limani yadi amma kanka limani yaw dafa alaka ya fanga juguma umbela jelema anyi minke dogola ani bangela akuma bana misema ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka bela jelinya fanye geleya minun be jamana kono ambe ala dili alaka nogoyadi ka bendo anni nyogonche anga societe o kono ka hakil sigidi amma anga sigidawla anga barakerola alaka ankishi ka antanga jukuma be la jelema mimbe nyesi anyerema anga nafuluma anduma anga duma anga zurriya be la jelema alaka aywa limaniya di ambela jelema kanga limaniya dafa anya anga tabaga ko hina ko khabrano ro ka baradali nogoya wi banabato ka kiniya di umma ya rabbi kol bagato ku son aywa dente minum bolo ka denduma muso minum be furunyin na ka furu no ya wi che minum be furunyin na ka furu no ya wi geleya be mogo ka ika papier kola ika barayoro kola ika joyoro kola ika place kola ya rabbi alaka bela jele no ya ka herake ambe ka sababu nyima lati ga bela jele ni nyawde na ka kalande nya ahmad tamba silla tuba majura ni anga walanda di wakati fiqhu wala handa aywa anye chama fo ala alsa amba toka ambe saliji chinya feunde ka ni wakati nun konnana bi amena kuma munka we saliji chinya feunde tumbe ko lu jati aywa anya yira odongo andana salasu baul walma salasuma salasu yire munye amena kuma oka ما هو الصلص وما هي الأنواع التي يشملها وما حكمه مندي صلصوية النون يوي جمين دي فين جمين دي بي نابي فرانيون كا أولا أكيري جمين أمنا كمان نبيلا جلين كسيسانو هو الخارج المعتاد من المخرجين المعتاد في حال مرض نعم أكو سلسو كرو اصطلاحا سلسو في من دا بيبو لادان يك أبي بويرو لا فنا لادا بويرو لا nga أبي بو بنا سبابو دي لا ni bana wakati bende أبي بو ubafo di mako salas bo fin oye jumene akake nyengene walma akake nyamana tagay wa huwa yashmulu salas al-bawli bafu mako salas al-bawli nyengene chaya bana bi mu'mina wala ghaiti walma nyamana taga bana chama bi mu'mina warih fi black bana bi mu'mina wal mani chama boli bana bi mu'mina wal mazi boli bana bi mu'mina wal wadi yufana boli chaman bana bi mu'mina wadamu al-istihadati ani musoka lada joli bana bi mu'mina uba fo nunde ma parce que nunde be bo harama dina no be salgitia bo ukabo fana ubora lada nyeka jumenye ubora ubo chokola
bon a bɔra fana bɔyɔrɔ la yani a ma bɔ da fɛ a ma bɔ nun fɛ ayiwa ɲɛgɛnɛ ma bɔ kɔfɛla fɛ ɲamananta fana bɔ ɲɛgɛnɛ fɛ a bɔra ɲɛgɛnɛ bɔra a bɔyɔrɔ la ɲamananta bɔra a bɔyɔrɔ la fiɲɛ bilala a bɔyɔrɔ la mani bɔra mazi bɔra wadiyu bɔra damul istihaba bɛɛ lajɛlen bɔra a bɔyɔrɔ la parce que an y'a yira n'a bɔra a bɔyɔrɔ la ka bɔ laada ɲɛ kan a dɔw bɛ janaba ko wajibiya a dɔw bɛ saliji wajibiya a dɔw bɛ saniya wɛrɛ nati nka sisan kuma bɛ min kan a bɔra laada ɲɛ kan wa a bɔra laada bɔyɔrɔ fana na an y'a yira ni ɲɛgɛnɛ bɔra ɲamananta yɔrɔ fɛ o tɛ saliji tiɲɛ walima ɲamananta de bɔra ɲɛgɛnɛ yɔrɔ fɛ o tɛ saliji tiɲɛ walima ɲamananta bɔra da de fɛ walima ɲɛgɛnɛ bɔra da de fɛ o tɛ saliji tiɲɛ nka n'a bɔra a bɔyɔrɔ la o bɛ saliji tiɲɛ bon sisan nɔ salaso mun de bɛ ale ni dɔ in bɔ ɲɔgɔn na ale ye min bɛ bɔ nka a bɛ bɔ bana sababu de la a bɛ bɔ bɔyɔrɔ la a bɛ bɔ laada bɔcogo la fana mais bana sababu de b'a to a bɛ bɔ bana sababu de b'a to a bɛ bɔ jumɛn bɛ bɔ an ma ɲɛgɛnɛ caya bana bɛ mɔgɔ min na i b'a sɔrɔ sisan cɛkɔrɔba caman bɛ a b'u la i b'a sɔrɔ ɲɛgɛnɛ ka ca u la o kumana o ɲɛgɛnɛ caman in u b'a fɔ o de ma ko salasu walima ɲamananta bɛ maa min na kɔnɔ bolila k'a dan tɛmɛ a tɛ se ka hali waati fitinin kɛ n'a ma bɔ u b'a fɔ o de ma ko salas fiɲɛ bila i bɛ fiɲɛ bila n'i yɛrɛ ye dɔrɔn a banalama de b'i la u b'a fɔ nin fana ma ko salas mani fana b'o cogo la a bɛ bɔ i nɔfɛ ten dɔrɔn u b'a fɔ o fana ma ko salas maziyu fana bɛ ten tɔ komi an ye ninnu bɛɛ fɔ k'u ɲɛfɔ fɔlɔ ka tɛmɛ wala n'a tɛmɛnenw na wadiyu fana bɛ o cogoya la ale fana bɛ bɔ maa la a salasulama damul istihaba o ye jolibɔnbana bɛ muso min na muso ka laada wagati tɛmɛna joli bɛ bɔ halisa a nɔfɛ u b'a fɔ o fana ma ko salas o kumana ni nin bɛ mɔgɔ min na dun an ye filɛ ka nin fɛn fɛn fɔ o bana mana kɛ mɔgɔ min na o tigilamɔgɔ ka kiiri ye jumɛn ye wa hukumuhu annahu a ka kiiri ye jumɛn ye yani a kan ka mun de kɛ sisan ale kan ka baara kɛ cogo di sisan tuma do ala n'a caya fɛ hali ni bɛ seli la a bɛ bɔ i nɔfɛ e bɛ seli la i bɛ ka ɲɛgɛnɛ kɛ i bɛ seli la i bɛ ka fiɲɛ bila i bɛ seli la mani bɛ ka bɔ i la i bɛ seli la mazi bɛ ka bɔ i la i bɛ seli la wadiyu bɛ ka bɔ i la i bɛ seli la ayiwa laada bɛ i ka laada bɛ ka nalen parce que nin ye bana sababu de o kumana o tigilamɔgɔ kan ka kɛ cogo di an bɛna o kiiri de fɔ sisan ni ala y'a latigɛ ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma annahu in lazama alwaqta kullahu falaysa ala sahibihi shay'un a ko ni a y'a sɔrɔ ko a tigilamɔgɔ ko salasu bɛ kana ale la fɛn min bana b'i la a caman bɛ ka bɔ i la nin kɔfɔlen ninnu na i y'a faamuya a caman bɛ ka na i la wagati caman fana na yani a bɛ ka wagati bɛɛ ta a ti jɔ yɛrɛ o kumana o tigilamɔgɔ foyi tɛ o tigilamɔgɔ kan a man kan ka saliji yɛrɛ ta hali n'a bɛ sali a bɛ sali ten i y'a faamuya o kumana foyi tɛ o tigilamɔgɔ kan o kɔrɔ ni saliji b'a la o kɛli tɛ ale ka saliji tiɲɛ fo n'a sɔrɔ min bana t'a la n'o kɛra a la dɛ misali yala salasu bawuli de bɛ e la nka fiɲɛ bɔ bana t'i la i ye fiɲɛ bila o kumana o fiɲɛ bila in o de bɛ se ka saliji tiɲɛ mais salasu ni bawuli ni o t'a tiɲɛ hali n'i bɛ ka sali i ka deben sanfɛ la i ka sali deben sanfɛ ɲɛgɛnɛ bɛ ka bɔ i nɔfɛ i bɛ sali ten ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma o ye n'a bɛ ka wagati bɛɛ ta wa illa zama julla li waqti aw nisfahu fala yunqadu li wudu'u aidan ko ni a y'a sɔrɔ k'a bɛ ka wagati sɔn caman de ta a tɛ ka bɛɛ ta dɛ mais a bɛ ka min ta o de ka ca walima a bɛ ka wagati tilancɛ bɛɛ lajɛlen de ta wagati yɛrɛ ye mun ye an da bɛna se o ma ni ala y'a latigɛ a tɛ ka wagati bɛɛ ta dɛ a bɛ ka caman kɔni ta walima a tɛ ka caman ta a bɛ tilancɛ yɛrɛ la a bɛ ka wagati tilancɛ bɛɛ lajɛlen ta olu fila tigilamɔgɔ fana a t'o ka saliji fana tiɲɛ komi an y'a fɔ cogo min na n'a sɔrɔ salasu bawuli de bɛ e la nka i ye fiɲɛ de bila o fiɲɛ bilalen b'a tiɲɛ mais salasu bawuli t'a tiɲɛ walima salasu min b'e la fiɲɛ bila ta de don nka i ye ɲɛgɛnɛ de kɛ awɔ o bɛ saliji tiɲɛ nka fiɲɛ bilali hali n'i bɛ sali la i bɛ ka fiɲɛ bila i nɔfɛ o tɛ saliji tiɲɛ e bolo n'a sɔrɔ a bɛ k'i ka wagati sɔn caman ta walima a bɛ ka wagati tilancɛ ta walima a bɛ ka wagati yɛrɛ bɛɛ ta nin saba bɛɛ lajɛlen ka kiiri ye kiiri kelen pewu de
min wu bo ɲɔgɔnna n'a sɔrɔ k'a bɛ ka wagati sɔn caman de ta y'a faamuya lakin yustahabbu lahu dhalika u y'a kanu o tigilamɔgɔ ye a ka saliji ta n'a bɛna sali a kanulen don wajibi tɛ dɛ n'a sɔrɔ a bɛ k'i ka wagati tilancɛ ta walima a bɛ k'i ka wagati sɔn caman ta a tɛ k'a bɛɛ kɔni ta o kumana k'a kanulen don o tigilamɔgɔ ye n'a bɛna sali a ka saliji kura ta y'a faamuya nka mustahabu de don n'i m'a ta kɔni a tɛ ka saliji kɔni tiɲɛ ya rabbi ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma wa illa zama aqalla min nisfil waqti mais ni a y'a sɔrɔ ko salasu min bɛ e la a ka dɔgɔn a bɛna wagati min na a bɛ continuer wagati min na o ye wagati a ka dɔgɔn ka tɛmɛ tilancɛ kan yani an ko n'a bɛ ka wagati sɔn caman ta walima a bɛ ka wagati tilancɛ ta an y'o fɔ mais min ka dɔgɔ wagati tilancɛ ye dun i y'a faamuya o kumana o tigilamɔgɔ kana naqidan a bɛ kɛ saliji wiyabaga ye o tigilamɔgɔ ka saliji tiɲɛnen don o kɔrɔ wajibi de bɛ o kan wajaba minhu al-wudu saliji bɛ wajibiya o tigilamɔgɔ kan a ka saliji ta i y'a faamuya hakilila kirin faamuyara mɔgɔ min an bɛna segin a kan mɔgɔ min ni salasu bɛ k'i ka wagati bɛɛ de ta foyi t'o tigilamɔgɔ kan a bɛ sali ten n'a sɔrɔ a bɛ ka wagati sɔn caman ta a tɛ k'a bɛɛ ta walima a bɛ ka wagati tilancɛ de ta a kanulen don o tigilamɔgɔ ye a ka saliji ta n'a bɛna sali nka n'a sɔrɔ a bɛ ka na wagati min na a ka dɔgɔn tilancɛ ye o kumana a bɛ wajibiya o tigilamɔgɔ kan o ka saliji ta ala k'an bɛ sɔn a ba ma ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma walmuradu bilwaqti alwaqtu shar'iyyun a ko laɲini ye mun ye ni waqtu ye o de ye sariya ka wagati dan sigilen ye alladhi wagati min takunu fihi awqatu salati sali bɛ kɛ wagati minnu kɔnɔna na o wagatiw de don y'a faamuya sali bɛ kɛ wagati minnu na o wagati de don wa huwa o wagati fana mina zawali o de b'a ta tile yɛlɛmali la tile bɔra kɔrɔn fɛ kana tile bi a sera kabakolo camancɛ la wagati min na a tɛmɛnen camancɛ ka k'i kunda tile bi kan dɛ o de filɛ sali fana wagati donnen ye wa o de filɛ zawali fana ye k'a ta o la ila shuruqi ka taa bila tile boli la min yawmi taali o dugusajɛ la o kumana sisan k'a ta sali fana wagati la ka taa bila sini sɔgɔma ayiwa shariqu wagati la shariqu ye jumɛn fajiri dɔnni y'a faamuya fajiri dɔnni na o de ye wagati ye k'a ta sali fana la ka taa bila sini sɔgɔma shariqu la n'an ko shariqu an mako bɛ fajiri de la tile boli tɛ fajiri ka taa bila fajiri kɛnɛ cili la waati min u b'a fɔ salatu khairu minan nawmi o de ye o ye o kumana i b'a lajɛ leere hakɛ min b'o kɔnɔna na leere hakɛ min bɛ o kɔnɔna na i b'o de tilan k'a lajɛ n'a sɔrɔ e ka salasu bɛna wagati bɛɛ lajɛlen na k'a ta tile sali fana yɛlɛmani na ka taa bila fo o wagati la a ti jɔ o kumana foyi t'o tigilamɔgɔ kan dayima ale b'a ka sali bɛɛ lajɛlen kɛ o cogoya la walima ni a y'a sɔrɔ k'a bɛ wagati sɔn caman de kɛ ka na a tɛna wagati bɛɛ dɛ i y'a faamuya o kumana o tigilamɔgɔ walima a bɛna tilancɛ de la o tigilamɔgɔ a kanulen don o ka saliji ta kura ye mais n'a sɔrɔ a bɛna wagati min k'a ta sali fana na ka taa bila salatu khairu minan nawmi foli la ni a y'a sɔrɔ ko a bɛna wagati hakɛ min na a tɛ tilancɛ bɔ masala leere hakɛ min bɔra i b'o leere de jate k'a lajɛ a bɛna leere joli o kumana n'i y'o leere hakɛ dɔn n'a sɔrɔ ko i ye ka leere bɛɛ lajɛlen a b'o ta o y'a bannen saliji t'i kan n'a sɔrɔ k'a b'i ka leere sɔn caman de ta misali an k'a kɛ zawali ka don sisan 13h wagati o kumana i b'a jate ka taa 13h ka taa bila fajiri kɛnɛ cili la salatu bi wele an kɔni fɛ yan tuba yan nɔ ayiwa 5h ayiwa 40 ninnu 5h 40 ninnu voilà o kumana i b'a jate minɛ sisan ka taa 13h la ka taa bila 5h 40 wagati la fajiri la n'a sɔrɔ leere hakɛ min b'o la ni leere hakɛ min b'o la n'a sɔrɔ e ka salasu bina o wagati bɛɛ kɔnɔ o y'o bannen saliji t'i kan n'a sɔrɔ ko o leere ka taa sali fana la ka taa bila 5h 30 la 5h 40 la ni a y'a sɔrɔ ayiwa e ka salasu bina o wagati min a bɛ tilancɛ de la walima a bɛna a ka ca tilancɛ ye dɔɔni
okmana otilamo akanulendo ale ka sali wagati aka saljita ka sali mais ni aya soro ko abe hake min nati ka ta sali fanana kata bla 5h40 na fajiri fe otilamo na soro abin hake mina ola aywa aka dogo tlanche amba fo wajibi do otilamo ka saljita ne hakilla famya basorola ni korfo nununa sisano wama dhakarnahu min at-tafsili ako anfleka ni min foniye kamini wala lila inna ma yakunu konin ko ni bekede de anfleka ni wakati minun fo konin bekede iza lam yadbitu ni ayasoro waqtun muji'i salas ako ni yasoro de naga soro wakati abina wakati minna o wakati donente ebolo ya famia a wakati donente ibolo o kore jumesa na soro wakati dan tigelembe ebolo abina ni wakati inde o te ebolo kwa o kuma o tigila mo ka kiri refle ni choya nununye masalan eta na wakati don tomado abse kana kito salla tomado abse kana salje de talen ko fetla do abeke tomado talen ko salla do abina o kuma eta na wakati yere don a wakati bere yere te ebolo na lila o tigila mo ka kiri refle anfle ka choya min fo wa waqtul inqita'ihi ani abitiga hakemi o fanati bulu abitiga hakemi na etodo ya famia o tila mo ka kirde fle anfle ka kecho saba min foni sisa wa iza lam yastati sahibuhu mudawatahu ni o kasro fana atila mo maseka afurake okmana otila mo ka choya de fle anfle ka choya saba min fo na sura abina waqti bela saljitaka na sura abina waqti son chamanna walma waqti tlanchela akanulindo akasaljita na sura abina hakila min ka do sal nisfuye tlanche wajibi da akasaljita okmana otila mo abe jatimine ke jumena aleta hakere donere abina waqti mi atodon abiti waqti mi atodon amasa ka fura ke fana okora abika fura ka disra ka kenya okmana otila mo ka kiri de ni فإن ضبط بأن جرت عادته أنه ينقطع آخر وقت للصلاة أكمنا ناصر كو علي وقت دان تجلم على بولو أبادو أكال لا دبولاك عليه ربادو أبي تيجي يعني كسالي وقت بو مثالي يلا زوالي سيرا ربادو بري يعني كسي 13 وقت دا أدمنا والما ميدي وقت دا أدمنا nga ere bado amana ke chogo 5 abe leri flood nyona de kenna o jume sa ina fosiza na 13 wakati wala na midi wakati abitige aywa 15 wakati la abitige 15 wakati la ina fo 3 wakati la ido ba famia o chogo la abitige o wakati la o kuma otila mo ba ka salfana retardé katabla fo o wakati na o kuma wajaba alayhi taqdimuha abe wajibiya otila mo ka aka masalan abitige fo wakati laban de la sa okman abe wajibiya otila mo ka aka salike depuis ko damnena fa iza istata'a mudawatahu nasru ka kera abisi ka furake wajaba alayhi tadawi okman afurake li ode wajibiya kande wala yughtafaru lahu li illa ayyamul mudawati okman ya fatike alima abada fo tumami abe ka furake de okman aka furake illa idha kana salasu salasa maziyin ako fudi ayasoro ko salasu mindo mazi tadido aiwa abi bo anofe tendo ya famia abeki alela burudati nene wakati dila wa illatin wal mabana wakati dilo maziyu salasi debe ela akacha abekila nene wakati dila ya famia nene wakati de abeke ila walima bana yirido abila okmana ko hali walau qaddara ala tadawi okmana ya fabeke oma hal nasru ka bse ka furake alaka dinai afamya chogo nyumandi ambela jelema ma huwa hukmu li khariji min suqbatin okmana sisa anya yira femina bora lada nyeka abora boyero la fana parce que boyero fladi amma aka bo nyamana la walma aka bo kofela fe finye bla nyamana ntaka ulube bo kofela fe maziyu wadiyu maniyun nyengene ulube bo
aywa ani lada joli ani bange joli ani damul istihada aywa ani salasu nin bela jilebe bo nyefela defe o kuma na nin wo flan nyefela de kofela fen mana bonni nyoro nunun na lada la banate foite adobe salji wajibiya adobe janaba ko wajibiya inafo janaba mana isoro o kuma na sisan ni mogomi ni yoro were bora ela wo were bora ela nyengene bora ofe walma wo were bora ila aywa nyamana ta boro fe walma wo were bora ela maniu bora fe wala maziu bora fe nama boni ni boyro flying kuma amina do okiri de la sisanno iza kharaja al hadasu akoni salji chie fen bora min suqibatin kamini wodola tahata al maida aywa korona fen dugumalala ya famia konna fen dugumalala salji chie fen do bora o yoro nun dola kelenfe ama bo nyengene boyoro la ama bo nyamanata boyoro la wan sadda makhrajaini yani lanyini boyoro fla gernende i banande doktoro ye nyefela fanfela u ya gere walma kofela fanfela u ya gere o kuma eka nyamananta walma eka nyengene abibo wode fe wo minteni wo nunun doye kana le khariju naqidan lil wudui ako ni mifle boni nasur ko wo datura de o kuma nan ninde ga wo yesare abe salji cinya mami akan nyengene boyoro datulendo aw ka haketo walima akan nyamananta boyoro datulendo nga wiye wo were bo alela akan nyamananta be bo odefe akan nyengene be bo odefe fenfe bi salji cinya abela jelembe bo o wo defe o kuma na o koni be salji cinya ya famia fa in sadda ahaduhuma la asru ko kelende datulendo aflame ma dature kelende datulendo faqila don baga do ko la yanqudu kate saljitinya wa qila do fana ko yanqudu abe saljitinya al khariju min bibo iza kanat suqibatun fawqa al ma'idda ko nasoro ko abibo sanfela dila abibo nugu sanfela dila kono sanfela defe atibo dugmala fe sawa'an in fataha al makhrajaini wa an saddahuma do ko abe saljitinya na bibo wu konde fe abe sanfeo abe dugumao ya famia ko abe saljitinya na soro aywa ko boyro fla ko haru dayre lendo datugulente walma datugulenye do fana hokmana ko abe saljitinya akilla famia sorla ni fanana wo nyefe la ko fela abe datugura nyamananta mimbe bo olufe abe saljitinya do ka fo chukula flabbe do ko ay kele mana datugu abe bo kelen fe o te saljitinya doko ay kelen datuguraw flare datuguraw a dayre lendo a datugulendo a tanke wo were kon bila nyamana tabi bo odefe abe saldi tiya o don ba doka famya were ambe ala dili allah subhanahu wa ta'ala aka dina in famya chugo nyumandi an kelen be la jelimma hali yanqudu khuruj al mani min farj al mar'ati ba'da ightisaliha ko yali musoka sarji bikinwa tuma minna ale janaba de ya soro akora walma ay kafo nyonya de ke akora o kofe de mani min do na kono obeka sene kabo ya famia yali aywa o mani yimboto obe muso ka salji kinyewa muso e parce que muso do ba ngi ngal ki anna kosobe kafo nyonya kofe au ka haketo iba soro هل ينقض خروج المني من فرج المرأة بعد اغتسالها يلي مسوكا سالجي بكيوا mani min be bo a nyamana na aka janaba ko kolen kofe muso chama be ni ngaleke anna ko ka fonyo nya kofe iba soro mani be bo olula me mani min be bo ula wire ka mani witede che ka fonyo nya che mani min blayeno aywa ode be botuguni yali obe salji tinya wal mata tinya amena kuma okiri deka yanqodo ko salji bi tinya idha dakhala farjaha bi jima'in na'am ni muso ni man yundo na muso kono adona ni kafonyo konya de okmana ko salji bi tinya ni oyede ini cheka kafonyo konya kofe cheka man yundo na kono de be ka sene kabo aw abika salji tinya fa kharaja abeka bo ila baada igtisaliha ika koli kofe abisalji tinya ati koli wajibi yade
mais abe salji tiɲa. Amma iza dakhala biduni jima'in comme na donna muso kono k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kafoɲɔgɔnya ye fa khurujuhu la yu'addu naqidan ko o boli kɔni o t'o jati salji tiɲɛ fɛn ye. I y'a faamuya. Bon sisan nɔ ishkalu min bɛ yan nɔ sisan a cogo ka gɛlɛn kosɛbɛ. I b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ yen nɔ ni e b'a dɔn sisan e b'a dɔn k'a fɔ sali wagati surunyalen don ni ne ni cɛ ye kafoɲɔgɔnya kɛ sisan ni n ko n bɛ ko k'a fɔ n bɛ sali mani bɛ bɔ nɔfɛ k'an to sali la walima a bɛ bɔ o tuma na i b'a ko fɔ cɛ ye. I y'a faamuya. A ka to i ka sali fɔlɔ n'a sɔrɔ sali wagati donnen don i bɛ sali fɔlɔ ni salila n'a taala a b'a ka kafoɲɔgɔnya kɛ walima a ka kafoɲɔgɔnya waati jan dɔ ka don ani sali cɛ yaasa o bɛ kɛ sababu ye a bɛ bɔ ka ban k'a sɔrɔ sali wagati ma dɔn. O tuma nin de bɛ fɔ u ye nin de bɛ fɔ muso ye n'a muso a bɛ muso min na i cɛ ladɔnniya la n'i ye cɛ ladɔnniya la ko bɛ kɛ cogo min na a bɛ jɛ k'a dilan ɲɔgɔn bolo sinon a bɛ salji tiɲɛ dɛ. Muso caman b'a ɲininkali kɛ ne yɛrɛ la o tuma na an bɛ ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. A ko ni a y'a sɔrɔ mani min bɛ bɔ sene ka bɔ muso farji la muso ɲamana na a yɛrɛ ka mani ko tɛ dɛ cɛ ka kafoɲɔgɔnya sababu ye mani min bila yen o de bɛ sene ka bɔ. A ko ni a y'a sɔrɔ k'a dɔnna ni kafoɲɔgɔnya sira de ye n'a bɛ ka bɔ muso la janaba ko kɔfɛ a man kan ka sali n'a ye salji tiɲɛnen don. A ka jɔ a ka bɔ ka ban fɔlɔ a ka sɔrɔ ka sali ni waati kɔnɔna fana ka jan o y'a kiri dɔ ye. Ayiwa ni a y'a sɔrɔ k'a dɔnna muso farji la cogoya wɛrɛ de ye u y'a kɛ ni pikiri de ye walima u y'a minɛ ka mana dɔ sɔgɔ k'a don a la a bɛ ka bɔ o kɔfɛ a ma kɛ ni kafoɲɔgɔnya ye ayiwa o tuma na fɛn a tɔgɔ salji tati o la o tɛ salji tiɲɛ o tuma nin ye o kiri ye. Ma huwa asabab ayiwa est-ce que n ta nin de ye ayiwa tulo gɛrɛjɛgɛ ye an bɛ a jɔ yan nɔ ni ala y'a latigɛ insha Allahu don wɛrɛ an b'a daminɛ salji tiɲɛni sababu yɛrɛ la fɔlɔ sababu minnu b'a to minnu ni salji tiɲɛ fɛn yɛrɛ jaati tɛ kelen ye o tuma na an bɛna kuma olu fana kan. An bɛ ala deli ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na ayiwa an y'a fɔ an ka message tɛmɛnenw na an bɛ segin a kan aw ye ayiwa agence bɛ an bolo mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka taa hiji la ayiwa i bɛ fɛ k'i ba bila ka taa i bɛ fɛ ka t'i fa bila ka taa i bɛ fɛ k'i kɔrɔkɛ bila ka taa i bɛ fɛ k'i balima dɔw bila ka taa i bɛ fɛ ka ala ka jɔn dɔw bila ka taga ayiwa an bɛ agence b'an bolo an bɛ taga ni mɔgɔw ye salon an taara ni mɔgɔw ye a ko kɛra cogo min na a dogolen tɛ mɔgɔ si la an y'a partager a video n'a fɛn an ye fɛn fɛn kɛ yen nɔ an y'a bɛɛ ɲɛfɔ o tuma an b'a ɲini aw bolo a fana k'an dɛmɛ ni o yɔrɔ ninnu ye a ka client di an ma yaasa an bɛ se ka taa n'u ye makan cogo min na insha Allah ni ala y'a latigɛ ayiwa a bɛ ɲa kosɛbɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la an ka numéro dogolen tɛ mɔgɔ mɔgɔ ni mako bɛ a la i bɛ se k'an wele bon sisan de ye wulili wagati fana ye mɔgɔ caman commencé u bɛ ka tɔgɔ sɛbɛnniw kɛ o tuma na wulili wagati ye sisan de ye mun se bɛ i ye o bila ka na an b'o minɛ an b'i tɔgɔ sɛbɛn ka irisi d'i ma n'a banna don min na a bɛ ban ka bɛn hiju wagati ma an bɛ taga i y'a faamuya parce que minnu mana wuli joona hiju nɔgɔya n'a a ko bɛɛ lajɛlen bɛ wuli joona de bolo parce que i b'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ dɔ kɔnɔ a b'a bila sen fɛ ale ti wuli joona fo wagati mana kɔrɔ e bɛna wuli o wagati la i bɛ sɛgɛn i bɛ fɛ ka mɔgɔ bila ka taa ale bɛ sɛgɛn ayiwa i b'a di agence in fana ma o bɛ sɛgɛn o tuma na a bɛ wuli joona hali salon an taara k'an ka mɔgɔ dɔw tɔ wuli joona baliya in na o tuma na an mako bɛ mɔgɔw la bɛɛ ka wuli a k'an dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ dɛmɛbaga ye a ka conseil fana di an ma an mako bɛ bɛɛ lajɛlen ka hakilina la an mako bɛ hakilinaw la minnu delila ka taa ka kɔrɔ ko minnu bɛ yen nɔ ayiwa a ka ladɔnniya la an b'a fara an ka faamuyaw kan an mako bɛ bɛɛ ka dɛmɛ na hakilina la ani duwawu la ani bɛɛ lajɛlen ka kɛ ayiwa publicité kɛla ye an ye ka mɔgɔ ɲini mɔgɔ caman yɛrɛ de koyi mun an bɛ ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma dɔw fana bɛ yen nɔ olu bɛ fɛ u ka kɛ dogo de la problème foyi t'o la an bɛ bɛɛ lajɛlen garanti ta o la hakɛ bɛ bɔ dɔrɔn na o sara an b'a dogo a tɛ bɔ kɛnɛ kan abada fo ni yɛrɛ y'a fɔ mɔgɔ min ye voilà an b'a dogo insha Allah fo taa waati mana se ni ko a ka bɔ
o kumana nin de kunye outlo gerjege wala ndawla anni ka konnanjiya kan fo anye inshallah ba fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.